Actuellement da baran fleba ko maliko na maliko ka hanga fulin tanwe abe am fako bismillah agodo ko kibar keneka bakuru ba fle ame wakati mina ina fo bi ka kono ni ke finna abe ka sanga soro kosobe wabe ye maula ka chaya nyene je kayro la amina walala like awe ndo ko kibarin kono sune bleni banayi min be chari kosobe finteni wakati fe anga jamana kono na lebe soro jino ko fe abe na walala soro ndo ko kibarin kono aw bisimila ko kura agaro kibar keneka ina fa antu nya fa ina to mina bakuru bawla kabini kono ni bokuma fo bi kono ni meke finina be ka joro soro kosobe kerenkere ni yala nyene je kero la na kera finina abe fini chenye aba sankorota ani abe fini negedo maula anka nga munde doni koina anga je anga nana kadija kuneka soro lo la che Bamako abe sanfla boyango bo kokura nale no sangala min cheka in kosobe wa abe mogo nyefa ni ori ka kono ni siri finina o mi me fini simple yelema ni ngange fini chenimani o kama udo ni kanuneno anga jamado ya ofe kono ni siri li finina abato fini chenya be bo kosobe wa ajoro ka bo anga jamana segoni dongola barisa abe nafa aninyeda kura di finima. Perlagie cadre trop même. En plus de ça, c'est attirant même en voyant de loin même. Il m'a dit Yorojan, alors attiré à la du là. Même si il t'a fait, à la du là, tu vas te mettre à Kalawa. Bon, on est retourné comme hier parce que Allah perlagie le flan là m'a dit, il y a moi la vie attiré trop même moi. Perlagie influence ça. Ali bordel tigi à fin kala. Perlagie tigi à fin kala. Il y a dans voyant même go perlagie ne cause à bordel hier. Ali bordel tigi o complexe na ka finire ka fa ta perlagie kala. Iyo ijowa here même allere yeto ko fe wa donc ne na bora jawe ne wa kuma de ka perlagie da folwa. E dawla sur dawla re. Wala perlagie aji. Ina fa yele makura be do sangala je dongo do kata fe to komina ni ngali kele ne beto ni ore ko yela kono ni mina sika ke sababu ka fini to sanga bunwa. On s'étend vers la modernité qu'on appelle barade yelama yelama. Au keranga barata bulu. Bon, moi, différencier, je dirais que différencier bataille parce que de nos jours, quand on est barachogomina, c'est comme brûler le barachogomina. C'est la veille pour attirer dans les bons films. Voilà. J'attends trop les gens disent que quand on est brûlé, ça va bien. Bon, à brûler qualité au mieux, mais brûler non, qu'est-ce que t'as là, quand on est ça va bien quoi. Par exemple, brûler jarre mon bamboloni. Petit filou nana, gros filou nana, olu betala gato. Donc, bantokoto utaina quoi. Abena toujours brûler marabe yelema. Avant que me brûler fini sans faire, on en a beau satin qu'elle l'a gâté. Mais à ta balisa brûler est fini, mais la plupart des cas, on a sur la brûler que satin n'est pas fini. Donc, on avait brûler attirant sur bord, à te mettre qu'elle est fini. Abara beke bolola basiki ani aklisiki kono yasa ka fini nunu sebe koronya nana nyenta wo alebe nyefoli ke ayi wa do be ulu be tracé do be ulu be tracé ne model do la jabe no ya ama ke ga soro ama mo ayi nana doro ni mo la shekele ni le courage ta ka se abu ka ni fem ton ne so ko ne courage ta re se ga tu si que la chama mala to no wa fe na wala no la ni mo se ngene konon do te nye do bina be mo do wa konon manyera so ye chama se i se ngene do rande na na le tai ata famia mo be jaga du kan fa sa mo be se ngi sigre ku do bi la ga du mo kono se ga gado se do se e ba bare ga din ko re ma le war so tere be dum ngene be fini so abe bo ale de la ko kakeni ni yele makura yi obina kono ni fere lawla ni soja kosobe barisa do fere la oluka santaka bon kono munu me ke finna olu model u fle ama ful mago zair ame do fere tamduru do fere mo atiru te kelen quoi bo différencier couleur de parce que couleur chez cité prix kelen quoi o différencier sona be tay kelen et tout bon doit c'est nière la terre ou be demande kala trop parce que muso chama me a commencé à voir finna ensemble Mamadou nyetawo ni ale tari ale ka fola ni kono ni ko yime songa ke wakati kodi sabula ale ka borode le fanga ka bu mais moi à ce qui concerne kononi abaga fogu de abaga wakati ke
mais wagati mun kɔnɔni tɛ wagati mun bɛ mɛn quoi parce que avant yani salon n'i y'a jateminɛ k'a dɔn salon selila ka na se ɲina ma mɔgɔw tun bɛ girin kɔnɔni ko mais a bɛ ka bin dɔɔni voilà a mana mɛn cogo cogo n'a ye san 2 san 3 sɔrɔ a bɛ jɔ bololi ninnu dɔw dépend bɛ baara daminɛ o dɔw bɛ sɛgɛn bon n yɛrɛ ka yɛlɛmariki la ni n bololi min sɔrɔ o kɔnɔni tɛ yan parce que sisan baara fɛnɛ combinaison de b'a la bɛɛ bololi bɛ kɛ dɔw la même temps kɔnɔni fɛnɛ b'a la ka fara a kan bon en ce qui concerne mun yɛrɛ ye kɔnɔni ma dɔrɔn ye ou bien mun ye bololi ma dɔrɔn ye après mes analyses n yɛrɛ ka programme cogoya la n y'a dɔn bololi de cayalen don ni kɔnɔni ta ye wagati min na maa dɔw b'a fɔ ko kɔnɔni finima de ka di olu ye dɔw fana b'a yira k'a fɔ ko o tɛ olu fɛlaba ye ne kɔni a bɛ ka di n ye parce que l'heure wagati de la fini perlage bɛ bɔ modi la a bɛ kɛ modi la mɔgɔ b'a fɛ c'est joli donc a ka di n ye mais si ce n'est pas parce que dɔ bɛ perlage kɛ fini na kasiya dɔ fana b'a kɛ a la légèrement moi j'aime légèrement o ka di ne ye donc broderie fana o fana si c'est trop exagéré là je veux pas mais a ma bɛn ni ka di n ye kɔni kuma caman na kɔnɔni bɛ kɛ fini minnu na olu dɔ ye kɔɲɔmuso finiw golokibaw fo ka taa se vaxiw ani bazɛnw kalali ma fini kɔnɔnimaw bɛ sanga la nin waati in na citogo tɛ mun na sabula a bɛ se ka kɛ an ka ladala finiw na fo ka taa se tubabutaw ma a kɛra mansiman ye o walima a bololata a mana kɛ a sugu o sugu ye a bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bon an ka seko ni dɔnko la finiko ta fanfɛ kabini wagati jan a kanunen no maaw fɛ ka da a cɛɲa kan bazɛn donnen galala a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ finiw la maaw bɛ min don ka taga ɲɛnajɛkɛyɔrɔw la i n'a fɔ denkunliyɔrɔ kɔɲɔyɔrɔ olu n'u ɲɔgɔnna caman a fini caman de bɛ yen maaw bɛ min kanu nka a sabu bɔra nin maa ninnu na bi bi na gɛlɛya caman de bɛ ka ta ka galadonna ninnu sɛgɛrɛ i n'a fɔ nin bazɛn suguya kura ninnu bɔlen Ayisa Jakite bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. An bɛ Bamako sigida 4nan kɔnɔna la galadonyɔrɔ la kabini kumaja musojɛkulu caman bɛ jɛ ka baara kɛ yan sɔgɔmada fɛ u bɛ soli ka galaji labɛn ni ka fini suli daminɛ galaji la baara in kɛra u ma laada ye ani tiɲɛ nin baara min bɛnnen don galadu ma a bɛ tali kɛ muɲu ani baara wɛrɛw hakilina la k'a daminɛ fini koli gala la fo ka taa se a dali ma walima fo ka taa se a yeko ɲuman kɛli ma ni couleurs ye baara in bɛ kɛ girinkajɔ ani nisɔndiya kɔnɔ ni musokulu ninnu fɛ don o don u ka baara yɔrɔ la galadon sɔrɔ n ba de fɛ ala ka layara sɔn sumaya o de y'an dege gala la depuis an fitinin kabini an bɛ ekɔlidenya la fo ka n'an kɔrɔbaya ala y'o miniji dɔgɔya an yɛrɛ kɔntine ka n'a ye mɔgɔ ka ca yan yɛrɛ bi yɛrɛ bɛrɛma na yɛrɛ n'o mɔgɔ ka ca yan mɔgɔ min bɛ na a ka ca ni mɔgɔ mugan a bɛɛ ye muso furulenw ye association de la an bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ tɔ yɛrɛ ma na yɛrɛ ne ye galadon daminɛ k'a kalan de mais k'a pratique yɛrɛ kɛ ne terimuso de y'o courage di ne ma alhamdulilayi an bɛnnen don an bɛɛ ka baara bɛ kɛ yan nɔ an bɛnnen don an ye ɲɔgɔn faamuya ni galala bazɛn ninnu bɛ lawaleya sira caman fɛ fo ka taa se Mali kɔ kan a kanunen don a cogoya ɲuman fɛ wa a bɛ taa fo jamana kɔ kan bon an bɛ gala sugu bɛɛ don couleur bɛɛ unique sirilenw bouginiw a bɛɛ an b'a sugu bɛɛ don an b'a don bazɛn qualité caman na dɛ fɛn fɛn bɛ gala ta an b'a don a bɛɛ la fo ka b'u ka couleur ma ninnu na y'olu tɛ gala ta n'i y'olu don i bɛ couleur min nɔfɛ i t'o sɔrɔ a la ka fɔ seliɲɛkɔrɔla ninnu na marché ka ca kosɛbɛ o de b'a kɛ bon a bɛ sumaya ni seli tɛmɛna o wagatinin kɔnɔ an ka marché bɛ sumaya dɔɔnin mais a ti mɛn an ka baara yɛrɛ filɛ an bɛ pays caman bɛ na donni kɛ ka taa kɔfɛmɔgɔ ninnu tila bɛɛ an b'a bɛɛ ka baara kɛ yɔrɔ kelen tɛ Laginɛ b'a la Abidjan Sénégal Faransi yɔrɔ caman an b'a bɛɛ ka baara kɛ bi bi in na ka sababu kɛ bazɛn wɛrɛw nali ye galala bazɛn sugu tɛ i n'a fɔ kɔrɔlen caman bɔra marché la caman bɔra la yɛrɛ de bari o sɔrɔla Gettner ko in de fɛ couleur ma u ka 10 000 ta ninnu ani chinois nana ni min ye sisan o ye caman bɔ a la yɛrɛ de chinois yɛrɛ de y'an ka marché dɔgɔya couleur ma u bɛ an ka bazɛn donnenw photo ta n'u taara n'a ye sisan u yɛrɛ bɛ taa bɔ manamani ninnu yɔrɔ o de bɛ sisan
réseau kan k'a feere o yɛrɛ de y'an ka marché sumaya mais hali o la an bɛ dɔɔni dɔɔni kɛ alhamdulilayi. Gɛlɛya b'a la ani sisan nɔ baara gɛlɛyara kojugu k'a kɛ bazɛn sugu minnu bɔra sisan olu bɛ ka jouer an ka baara kan dɔɔni mais alhamdulilayi an bɛ k'an garijɛgɛ sɔrɔ. Hali ka sababu kɛ a da gɛlɛyali ye sannikɛla caman b'a yira k'a fɔ galala bazɛn ka di olu ye k'a sababu kɛ a cogoya ɲuman ye. Ka di ne ye k'an pari ka taa galalafini na événement bɛɛ la comme baptême mariage ainsi de suite worotila ni fɛn ninnu gala ka di ne ye parce que si b'a la n'i ye gɛzinɛri min ta n'i y'olu koko kelen ye olu bɛ se ka détect mais gala filɛ nin ye gala yɛrɛ ye fantan fɛn de ye a bɛ mɛn i bolo i bɛ se ka san 10 kɛ fini b'i bolo a éclat tɛ bɔ a la foyi foyi. K'a daminɛ seko ani dɔnko ma fo ka taa se sɔrɔ yɔrɔ ma Bamako sigida 4nan ni muso ninnu bɛ balo galadon na gɛlɛya caman b'a la mais o n'a ta bɛɛ baara in kɛra tiɲɛ ye wa u b'u dahirimɛ sɔrɔ a la. Ka kɛɲɛ ni bamaci wale min kɛra Mali kɔnɔ avril kalo tile 25 san 2026 ɲɔgɔn ye ani kunnafoni kɛnɛ dɔ kɛra Centre International de Conférence de Bamako CICB la alamisa don mai kalo tile 7 san 2026 ni sigi min labɛnna minisiri min ka baara bɛnnen don seko ani dɔnko ma a kun ye ka kelenya don u ni ɲɔgɔn cɛ ani ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma. Abdoulaye Mega tun bɛ Actuel Media tɔgɔ la an ka jɛ an ka ka sɔrɔ olu lajɛ. Ka kɛ ni bamaci walew ye minnu kɛra avril kalo tile 25 san 2026 o min kɛra sababu ye ka Mali wuli ka jɔ a sen fila kan o hukumu kɔnɔna na Mali ministère min ka baara ɲɛsilen don seko ani dɔnko ma ale ye kuma ɲɔgɔnya ani kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi alamisa don mai kalo tile 7 san 2026 CICB kɔnɔna na. Ni lajɛ in kɛra sababu ye Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ ani basigi kuma fɔ. An ka sɔrɔdasiw y'o de yira n na jamana ɲɛmɔgɔw y'o de yira n na k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ se ka kɛ mais gɛlɛya mana kɛ cogo cogo an bɛ dankari k'a la. Kunnafoni ye mun ye k'a fɔ n ɲɛna aw k'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka kuma aw jɛɲɔgɔnw na aw sigi ɲɔgɔn fɛ parce que n'i y'a ye ko caman bɛ se ka bali ka kɛ kunnafoni de ma di donc bɛɛ k'i sigi ɲɔgɔn lajɛ. N'i ye ko kura ye ko min na i k'a lase jamana cakɛda minnu b'a baara kɛ n'o ye force de l'ordre de sécurité ye kunnafoni fɔlɔ ye. Je crois que kumakɛlaw y'a fɔ yan Mali ye jamana ye siran jamana tɛ nin bɛɛ kɛkun ye mun ye k'an hakili wuli k'an ja wuli an bɛ bila ɲɔgɔn na an bɛ jigin ɲɔgɔn na nin kan ka kɛ sababuya ye an ka ɲɔgɔn minɛ ka Mali kelenya sinsin. Bɛn ani basigi natili la Mali kɔnɔna na seko ni dɔnko tigilamɔgɔw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na ni lajɛ in kɛra walasa bɛn ani basigi ani kelenya kuma bɛ se ka fɔ seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛɛrɛ dɔ ka sɔrɔ o ka na Mali kɔnɔna na. Mɔgɔ binna kɛlɛ in kɔnɔ kɛlɛcɛ fara duguden civil kan o kɔfɛ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw an ka fara ɲɔgɔn kan ka fara ka jamana in ɲini k'a bɔ a bɛ dingɛ min kɔnɔ n'a bɛ janfa min bolo bari Mali an bɛɛ facɛn don n y'o fɔ an tɛ se k'o fɔli la mɔgɔ bɛ se ka dugu wɛrɛ papiye sɔrɔ nka faso fila tɛ kɛ adamaden na bɛɛ jɛlen don faso kelen de la an bɛɛ jɛlen don min na o ye Mali ye baw bɛ ɲɔgɔn na sulu kɔnɔ o ka wusa suruku donna baw ka sulu kɔnɔ ni suruku donna baw kan baw bɛ fara ɲɔgɔn kan suruku de la bɔ fɔlɔ après baw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn tu donc fɛn bɛɛ bɛ min ni min cɛ bɛɛ k'o bila fɔlɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka faso in kisi k'a tanga o tuma an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka k'an ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an b'o fɔ. Denbatigi nin bɛ Mali denbatigi bɛɛ de tɔɔrɔ muso muso ni wolola nin b'i tɔɔrɔ nin y'an tɔɔrɔ kojugu a ye ne de tɔɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que ne de den ye colonel ninnu ye ne denw don yɛrɛdɔndenw don yɛrɛwolodenw don
b'u yɛrɛ dɔn donc ni nin ɲɔgɔn sera denbatigi de ma a bɛ fɛn min kɛ denbatigi la bɛɛ b'o dɔn anw artiste n'an ma sabali an bɛ marifa ta ka tugu u kɔ dɛ ka taga kɛnɛ kan dɛ an fo n'an da ma se yɔrɔ min an pɛrɛnnen don waati bɛɛ. Mali jamana ɲɛmaaw fɛ Mali filɛ nin sira min kan bi a mago bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ ka dɛmɛ na. O de kama u bɛ welewele da kan kɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i cɛsiri ani k'i sen don Maliko la i seko ani damayira la. Sadio kɔni taara ala y'a tanya mais Sadio taara ka mun t'an bolo a ka bamuna taara kɔni t'an bolo bamuna min b'a kan na bamuna dɔ b'a kan na kuma bɛɛ a dɔnbagaw y'a fɔ ko bamuna in ye de ye ni kɛlɛ gɛlɛyara ni min dɛsɛra a b'o bamuna ye bon sisan Sadio taara ka bamuna in ta an maliden kelen-kelen bɛɛ bolo maliden kelen-kelen de kan ka bamuna in ta ka Mali bamuna ye Mali ye kelen ye a tɛ tila Sadio taara ka bamuna ta bolo an bɛɛ kelen-kelen ka wuli ka jɔ ka Mali bamu. Ka kɛ ni lajɛ in labɛnni ye jamana ɲɛmaaw bɛ fɛ ka seko ni dɔnko kɛ sira ye bɛn ani basigi bɛ se ka na cogo min na jamana kɔnɔna na. Ka kɛ ni gɛlɛyaw ye minnu bɛ Mali kun kan bi wele bilala seko ni dɔnko tigilamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i cɛsiri walasa bɛn ni keleya kuma min bɛ fɔ a ka kɛ tiɲɛ ye a kana Mali kɔnɔna na walasa malidenw yɛrɛ bɛ lafiya cogoya min na. Finigosilaw ye maa ye an bɛ minnu sɔrɔ Bamakɔ sirabadaw la sugu kɔnɔnaw la hali n'a sɔrɔ maaw hakilina tɛ boli u kan kosɛbɛ maaw don minnu b'u ka baara ɲɛdɔn bi bi na i bɛ bazɛn caman ye ka manamana a sababu bɔra finigosila ninnu na u ka nin baara in bɛ kabila wali fo sisan a bɛ sen na aw bɛ ɲɛfɔli sɔrɔ Maimuna Daw fɛ. Kabini sɔgɔmada fɛ u ka baara kɛ kan bɛ yɔrɔ bɛɛ labɔ u ka baarakɛyɔrɔ masugunaw la finigosilaw kɔnɔ funtɛni juguman kɔrɔ o si t'u bali u ka baara kɛ ko ɲuman na u bɛ tilen ka finiw gosi yaasa ka ɲɛda kura di u ma mun cɛ ka ɲi kosɛbɛ wa ni a talen don ba la an ka jamana seko ani dɔnko la ka bazɛn gosi walasa k'a biri ye ani ka ɲɛda kura di a ma ni maa ninnu ka baara bɛnnen don o ma baara don min bɛ ɲɛmajɔ fanga ani hakilisigi ko fɔ. Bara ye fini gosi bon a se san 8 ɲɔgɔn na bon a bɛ dépend baara cogoya an b'a bɛɛ kɛ quoi kalali an bɛ kalali gosi an bɛ kura gosi. Yaasa ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u ka baaraw la ni maa ninnu bɛ jɛ ka baara kɛ maa fila u ka fɔ la a sɔngɔ bɛ tali kɛ bazɛntigi yɛrɛ sago la. Parce que minnu mɔgɔ fila b'a gosi mɔgɔ fila baara de don mɔgɔ kelen tɛ se ka gosi k'a bɛ ɲɛ k'a tigi ɲɛfɔ quoi n'i y'a ye an b'a kɛ mɔgɔ fila ka gosi pour que finitigi ɲɛfɔ mɔgɔ fila de b'a gosi fila i bɛ gosi yan 400 i bɛ gosi ɲuman ye 400 de anw fɛ yan bon a bɛ dépend gosi cogo la parce que nin kelen ye 100 n'i ko 100 gosili k'a la o k'a la ni wari daminɛ 400 yɛrɛ ka taa bɛɛ bɛ k'a la bon pour que a k'i ɲɛ kosɛbɛ tigi tɛ 100 n'o kɛra i bɛ se k'o di an ka misi tile kɔnɔ a tɛ mugan bɔ dɛ. bon gosili anw fɛ yan gosili b'a daminɛ 200 la k'i yɛlɛ bon gɛlɛya bɛ bɔ i yɛrɛ yɔrɔ la ni baara seren dɛ n'i yɛrɛ ko ko sini k'a bɛ taa donc a bɛ se ka taa. Kiliyan dɔw b'a yira k'a fɔ ko a ka di olu ye k'u ka bazɛn gosi wa u bɛ tila k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko walasa i ka jaabi ɲuman sɔrɔ o ko la a ka kan i ka gomi k'a la ka ɲɛ kosɛbɛ. Gosili le ka di ne ye bon n'i y'a gosi o b'a to a bɛ biri wa a ɲɛ bɛ sanuya fana bon a bɛ dépend gomi fana kɛcogo la ni gomi y'a bɔ n'a gosira a bɛ kura mais a tɛ se ka kɛ i b'a fɔ ko kura yɛrɛ a se ka kɛ b'a k'o faamu bon tuma dɔ la a bɛ dépend wagati min na ni min ka di ye dɔw la n bɛ 100 gosili kɛ dɔw la n bɛ 200 gosili k'a la. I n'a fɔ bololabaara tɔw finigosilaw fana bɛ degun sɔrɔ u ka ɲɛfɔliw la o dɔw sirilen don u ni galadonnaw cɛ la o kɔfɛ fana bazɛn sɔngɔ yɛlɛni fo ka taa se gala sɔngɔ fana yɛlɛni ma o bɛ degunba de lase olu ma u ka baara kɔnɔna na. o degun b'an kan koyi i bɛ fini in gosi yan k'i taa n'a ye
finitigi ninnu olu y'a minɛ k'a lajɛ k'a layɛ dɔrɔn wa filiki ta i bɛ de k'a mɛn ɲɛ e yɛrɛ k'a jateminɛ e ye fini gosigi ta n'a ye gosi ko kelen e taara n'a ye a y'a sigi e ko wari d'i ma a dɔw la yɛrɛ u ti wari di yɛrɛ a dɔw la u bɛ wari d'i ma i bɛna segin a kan mais dɔw la olu ti wari sara f'i kana segin a kan k'a gosi k'a ɲɛ fɔlɔ. Gala ko degun b'an kan dɔɔni gala sɔngɔ segin nɔgɔya cogo min na ani bagaji degun bali b'an kan ni gala dɔnna y'a sɔrɔ donc an fɛnɛ bɛ balo o de la. Bamakɔ bazɛn gosili ye baara ye baara min nafa ka bon kosɛbɛ hali ni o y'a sɔrɔ maaw ka jate t'a kan kosɛbɛ galadonnaw fɛnɛ bɛ u seko ni u dɔnko la cɛsiri ani hakilisigi kɔnɔna na u b'u jija k'u ka baara kɛ a kɛcogo la o min fana nafa ka bon an ka jamana seko ni dɔnko la wa a kan ka ta ba la fana. An bɛ funteni wagati min na i ko sisan sugunɛbilenni ye bana ye min donnen don kosɛbɛ Mali yɔrɔ caman a bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na teliya la o dɔ ye kɔdaw jisigiyɔrɔw ani nakɔdaw la olu n'u ɲɔgɔnna caman wa a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ n'a ma furakɛ joona Dr Sala Kokayina ni ale ye kɛnɛya tigilamɔgɔ jɔnjɔn ye bɛ lasigi aw ye olu ye Jabu ka kuma bara la an ka jɛ an k'ale lajɛ. Sugunɛbilenni ye bana min bɛ yen nɔ n'a bɛ sɔrɔ an ka ji sigilenw de fɛ donc an b'a fɔ ko c'est une maladie parasitaire. Sugunɛbilenni sɔrɔ cogo ye a ka ca la ji minnu bɛ sigi ji nɔgɔ minnu bɛ sigi ani ji tɛmɛsiraw donc sugunɛbilenni banakisɛ bɛ daga o yɔrɔw de la donc mɔgɔ minnu ka baara tɛmɛsiraw ye minnu bɛ taa u ko o kɔw la walima mɔgɔ minnu bɛ o jila baaraw kɛ donc a ka ca la olu bɛ sugunɛbilenni banakisɛ ta o ji ninnu de fɛ donc banakisɛ bɛ don u fari la o waati ninnu de fɛ. Banakisɛ in bɛ sɔrɔ ji de la sinon a t'i n'a fɔ a bɛ bɔ mɔgɔ dɔ la ka na mɔgɔ dɔ la directement mais banakisɛ in bɛ ji de la donc a bɛ kɔgɔ ji de la a bɛ ji de la. Taamasiyɛnba min bɛ sugunɛbilenni na an b'a fɔ o ma hématurie terminale o ye i ye sugunɛ kɛ sugunɛ labantɔ o bɛ kɛ joli ye bon o kɛrɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ sugunɛkɛ bɛ digi a tigi la kosɛbɛ donc sugunɛ kɛ bɛ gɛlɛya ma kuma bɛɛ sugunɛ misɛnnin kɛ bɛ kɛ a tigilamɔgɔ la donc mɔgɔ minnu ka baara tɛmɛsiraw ye minnu bɛ taa u ko o kɔw la walima mɔgɔ minnu bɛ o jila baaraw kɛ i n'a fɔ malo sɛnɛnaw i n'a fɔ sɛnɛkɛlaw donc a ka ca la olu bɛ sugunɛbilenni banakisɛ ta o ji ninnu de fɛ donc banakisɛ bɛ don u fari la o waati ninnu de fɛ. Kɔlɔlɔ caman bɛ sugunɛbilenni na a kɔlɔlɔ belebeleba yɛrɛ ye mun ye waati kuntalajan na an b'a fɔ o ma cancer de vessie sugunɛbara bon sugunɛbilenni kɔlɔlɔ belebeleba ye o ye ka bɔ yen nɔ sugunɛ siraw la fana a bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ ka se sugunɛ sira yɛrɛ ma fo ka se insuffisance rénale yɛrɛ ma yɛrɛ tiɲɛni o n'a ɲɔgɔnnaw walima a bɛ se ka kɛ sababu ye ka denko gɛlɛya yɛrɛ se cɛ dɔw ma. Sugunɛbilenni k'an tanga ma o fɛɛrɛ ye sigiyɔrɔma damadɔ ye gouvernement yɛrɛ a ka ca la gouvernement yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ caman sigi sen kan donc u b'a fɔ o ma les vaccinations collectives olu bɛ kɛ lakɔlisow la donc u bɛ déparasitanw di denmisɛnninw ma surtout an ka togodaw la o n'a ɲɔgɔnnaw bon kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u sigilen bɛ ji sigiyɔrɔw la n'u bɛ sɛnɛ baaraw kɛ a bɛ fɔ donc u ka samara jamujanw don donc u ka gants don u bolo la donc pour que ka furancɛ don u farisogo ni ji ni ɲɔgɔn cɛ. Bon sugunɛbilenni bɛ dankari hadamadenya na mais sugunɛbilenni tɛ dankari ni na sisan a kɔni bɛ se ka fiɲɛw de bila a tigi la donc waati kuntalajan kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka a tigi ka kɛnɛya lanɔgɔ kosɛbɛ. Actuellement dabaranin filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.